ala ay ala wuli sa wuli qur'ana de ne qur'ana aya wude gere gere boli mbulu hadisa ta ala de ka fuko ndame hadisa la ndame ndale do hadisa la ko jugu sallu ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ka hadisa ndale do ala ya famu menina abe qur'ana aya yi qur'ana minu fo hakikatan afkara dron akera kunu fayakunu qur'ana kunu fayakunu yara yu ba fo de ko kunu ke abekew olu le nuye me fika do ni ngira numbe sengena folo ka nyeni folo sengeni nyeni ko fe ala sorla ko umma ko nyemme aw ko di ha tulay do ngone bori fede angal sama ko yi folo de ha tulay ne kalam na sharaha atletan nan da farade ha ko be chugodi ne ma fo jiye ma shi ko bido da atletan nani ne afi ne re kalo woro kalam na sharaha ka ke ka soro man noy nango man noy garsega siraka mo go be mina mo noy me bi ne ya doko ja ne ku yabla ne ku tanchi ne ku nyere tachi ko ne ku yabla ma ko de ku ha hatule ngatle tan nan da fara hatule ngad doko ngele da fara mi ye ka dima ko ayatullah mbi ka dima hakikatan me billahi ne re kalo woro ke kasoro fui ala kan be so ma mamina ala bina nabila ibrahim gaye mba dele ala fe ne lame ba mina dugo de ke sisa au ayeni partager ça fait ndona dugo de kona saka dugo ke mukoyi nye min kala kalwa do mina kalanga page muko de sisa page YouTube, Facebook, TikTok sisa ne dugo de keto e awi otumana amina de bi ani partager li ne dugo de keto e awi amana ke chugo ne bina kuma munu fo aga hami chama ba kono de a chama ba kono otumana afalo jmei nabila ibrahima ala ko ma kulna ya naru kunni bardan wa salam ala ibrahima tumamna nabila ibrahima yenina ala ede nabila ibrahima kishin namruza torama nanglala nadro amina mako de tasisa wala nyin kalbe minu bula ambuta ala ede nabila ibrahima kishi namruza torama namruza ya nyeni akabulu no fe ala dugu do ngo bin ulbe ku ka jamana dew nyeni ube ku ka dugu dew nyeni do bi ne wele atulay jugu ya bango yorla atulay boltigo be atulay komatugo be atulay hey ala nya de yefe ala nabila ibrahima kan qur'ana ayem barka koso ala kira koso ala eka uka senge wuli ala bana jugu mbu ka toro jugu mbu ka min be tunga fe walma min ba fasula ala ka wuli ya rabbi ala ko ke ala flana jume nene be delnay o de lut alayhi salam no ye nabi ma luti idiko wa anjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin ala eyo keni qur'ana ayami lutu kishini qur'ana ayami ala ni ayatule yi wele no o qur'ana ayayi minu nyebenina ani minu nklo benina ala hami membula netisi ne ala ka jode nga ala ka ke ala kira kama ka ke qur'ana hayanga malaiku mukunye ala mbi delini ishaka ani yakuba alayhi salam ala de ko wa habna lahu ishaka wa yaquba nafilatan wa kulla ja'alna min as-salihin ala ye nunge manyumo ye chugumina ala mogodo be kan wele ku deumbe ku kenya ku deunge me doro ku talo ku deunge me juemino ku deunge me jinekelo ku deunge me zonyi ku deumbe faraja jamana ku be ka faraja ojukuta ku deumbe ku kenya ku deumbe ka muruti ala ede ko wa kulla ja'alna min as-salihin kede nunge manyumai ala minunga demayo be ku kenya nyini fe kake ala kira ko son kake ngura na hayengo so ala ko makunya ala ku ka demayo ku sakuyi ala mbi del nabila nuhu alayhi salam ede ko wa nuhu izna dahu min qabl fastajabna lahu fanajaynahu wa ahlahu min qirbin azim ala ede nabila nuhu ka dugo minen nuhu mamina jugu ya toro kuma mina kafiru ya toro ala ya keni dugo mi ala nya del fe de ko kiya ganya ka bonin gele bayina ala mba del fe ya rabbi ikan nunga hamudla chemenu nyebana musumnu nyebana dum semenu nyebana makorom nyebana ala ko fe nabi del ni jeni dauda wa sulaimana alayhi salam nabi dauda ni nabi sulaimana ala ede ko ku eyu kishi fahamna sulaimana wa kullu atayna hukman wa ilman wa sakarna ma'a dauda aljibala fastajabna wa tayra wa kunna fa'ilina ako ala ede ku ye sulaimane ani afa dauda
ala Sulemana ne a fa Dauda e de ko ke ye dɔnni d'u ma ka faamaya d'u ma i ma da o ma dɛ k'i nana kulu kolo a ye ka tila ka na kɔnɔw kolo a ye ani dabɛnw k'i y'olu kolo fɛ a tɔgɔ ye di Dawuda ye kulu o ye faramayɔrɔ ye fara fɛn jumɛn b'a la jama ala ni ɛri la jamatɛriw bɛ ka ne lajɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ye jama bɔ ala n'i deli ala n'i deli Mamadu n'i deli e sen bɔ n'i deli ni ka ala ye i ye kulu kolo a ye cogo min na i ye kulu kolo a ye cogo min na mɔgɔ dɔw bɛ sanu bɔyɔrɔ la mɔgɔ dɔw bɛ jama bɔyɔrɔ la ala i ka dugukolo kolo u ye ten ka jama nɔgɔya u ma ka sanu nɔgɔya u ma ala b'a deli fɛ jama ye fɛn min ala subhanahu wa ta'ala e ka kabako fɛn dɔ a bɛ dugukolo jukɔrɔ ala y'a deli fɛ i ka kolo a tigiw ye i n'a fɔ i ye kulu kolo Dawuda ye cogo min na ala ne y'i wele n'i ka alaya ye n'o ye nabi Ayuba ta ye banabaatɔw bɛ ka ne lajɛ nin waati na mɔgɔ dɔw bɛ ka ne lajɛ bana t'olu la nka bana b'u ka mɔgɔw la ala e de ko i ye Ayuba ka bana ban wa Ayuba iznada rabbahu anni masaniyal dur wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durri wa atainahu wa ahlahu wa maslahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikran lil abidina ala iyo min kɛ k'o dugaw minɛ ka Ayuba ka bana ban ala banabaatɔ dɔw bɛ ka ne lajɛ cɛ dɔw bɛ ka ne lajɛ u man kɛnɛ muso dɔw bɛ ka ne lajɛ u man kɛnɛ denmisɛn dɔw bɛ ka ne lajɛ u man kɛnɛ dɔw yɛrɛ ka kɛnɛ nka u ka mɔgɔw man kɛnɛ ala n'i deli la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'i deli ni ka ala ye i ka kɛ alakira kama i ka kɛ nin kuran hayan kama i k'u ka banaw ban ala o tɛmɛnen kɔ wa Ismail wa Idris wa Zulkifil ala y'a deli fɛ Ismaila ni Zulkifil ni Idrisa ka sabali an'u ka dɔnni an'u ka ɲumanya e de y'o fɔ yan ala y'a deli fɛ k'o nɔgɔya o ye Idrisa min ala e laturu dɔnni d'a ma ala i kana an ka laturu dɔn kɛ diɲɛ laban mɔgɔw ka laturu dɔn ye muso fiman tɛ jamazan tɛ suruman tɛ pan tɛ fiman tɛ a sigumaya ma dɔn ala i kana an da k'o ye dɛ i ye min di ka Idrisa ma dɔnni yɛrɛ hakika la i k'o ɲɔgɔnna d'aw ma i ye kɔrɔta min d'a ma i k'o d'aw ma Ismaila i ye sabali min d'a ma dɛ e de ko i y'u kɛ sabalibaw la ala y'a deli fɛ i y'a deli fɛ k'an kɛ sabalibaw la ala de ko ten nɔ e de ko wa Ismaila wa Idrisa wa Zulkifl kullu min as-sabirin k'i y'u kɛ sabalibaw la wa adkilnahum fi rahmatina k'i y'u don ala ka hinɛ na innahum min as-salihin ko wa ko ninnu kun ye maa ɲumanw ye n y'a ɲini fɛ ala minnu bɛ ka ne lajɛ ne de bɛ ka dugawu kɛ mɔgɔw ye su in na ne y'a to ne de bɛ ka dugawu kɛ mɔgɔw ye su in na a tun bɛ ka dugawu kɛ mɔgɔw ye su in na ala n y'a ɲini fɛ i k'a k'i ka alaya kosɔn k'a kɛ alakira kosɔn ala i ka ninnu ma k'o ɲɛ minnu bɛ ka ne filɛ k'o ma k'o ɲɛ wa Yunus alayhi salam ala an taara Yunus la dɛ i y'a faamu fanada zulma ma min a ye wele kɛ dibi cɛra anna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi wa kadhalika najzi al-mu'minin ala ni deli ni Yunus kanin duko yi ni deli ni Yunus kanin duko yi ala ni deli ni Yunus kanin duko yi ala ni deli ni Yunus kanin duko yi ala ede ko Yunus akme dibila kuma mina akamana gani kako la ilaha tigi wɛrɛti ila anta fona kɛrɛ subhanaka saniya bɛ inni ne Yunus min filɛ ni kuntu mina zalimina ne de kun bɛ yɛrɛ kuntɔɲanaw la ala n dalu in de kɛ k'a bɔ gɛlɛya la ala cɛw ɲɛ bɛ ne na musow ɲɛ bɛ ne na denmisɛnw ɲɛ bɛ ne na maakɔrɔw ɲɛ bɛ ne na ala se tɛ ne dɛ ala se tigi ye Allahu de ala y'i wele ni ka alaya ye ala o dama tɛ dɛ ne ye wele ni an kunigi Muhamadu ye est-ce que aw bɛ ka Muhamadu santi ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam billahi n t'a dɔn n'a bɛ k'a santi quoi n'a fɔra an kunigi Muhamadu a kana k'a kɔnɔ ko wajulikɛlaw b'a fɔ ko kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o tɛ billahi ala yɛrɛ de ala kira sɔn fo k'a fɔ ko Allahu wa rasuluhu ahaku an yuriduhu in kanu mu'minina ala y'i deli ni ala kira Muhamadu ye
ala yi deli muhammadu min nana nin qur'ana ayin voanye ala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina akeka mogo no mogo nyede minu nyebenina ani minu mina ne fle ani minu mina ne me ala hami min bula ala de wisi ala amta jumayna sisa dinde do fe ubika deyi muso do bi aforon galo darula ku yo fraction d'etat kasoro madisro muso do bi ngalo darula ko shubaka udu kuma disro parce que kuna yado chedo fene bi dingo mona karola wallahi fo bu siga kashi ulu muso kile furu ka fula furu ka saba furu tuma dora afura ko ding sere tu julla ala ala ka jonge do kamana gane dingula ay wele chugodi ko tumamina kala ta'ala وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعونا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين على نيولي ala nyi wele ni Zakariya we dinde muso do fe ala dinde che do fe moko do be kamana gane do ka du ko dingula ala ede ko to mamina Zakariya we wele ko e ka dindama ala mamina Zakariya we wele ke ka dindama ala de dindama Yahya mi nyokona kuma di mama odu kuma shi to ko de Yahya ka ko Yahya ni ala yo kedre ala mbi wele ni hudwi hudu mi na jugu ya singe hudu mi na ka duglamo ya singe hudu mi na ka duglamo ya nyeni ala ide masabai ala ide fonsiri ala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ala ide masabai me hudu kishika ba jugu torla ala modo be no lu sigi me dore la de ala atara tunga fe ana shiga tunga fe atinana atara tunga fe ana shigai atafezoro ala kasoro wallahi tunga fe dai odi wari blaka na ulu balu wallahi mi vla barla suguba kono aka mirla ta fuyi aka du balu ko wallahi mi vla ka garashi kono mengan shena aka mirya ta fuyi aka du balu ko ala edi ala kuy edi masabai edi fonsiri ala nga o bela awika na nyuma ya mbeke o bela jugu matui uya milingi katabla ni masunu jugoro shek ngolola uya ci siraba uka ni shefai utara blanding sola shitulu ni mununa ni galamau ko ka saraka ko ka ke fado za ko ka sura ali de bi dubalo ka sura ali de bi barak kilingile bela jeleke ala ede masabai ko ala ede masabai ko ala ede fonsiri ko ala ni deli hudu kishi ajugu machugumna ala hudu kishi ajugu machugumna ala nyanyi ni fe kaki ala yakoso minu nyebenina ane minu mbina nefle ane minu kulubenina ala ne kanu bakaw ndeme bakaw ala seten dabalta hudu kishi chugumna ala ku kishiti ala mbima ni jeni mbima ni nabila yusufi mogodo nyebenina sisa ube fanga joroko ado be place ko be place boko ado bi ube joro boko do bi ugena ka baraka yola ala ni deli nono ntaka dama ka dama de yafum ugena ka baraka yola ala ube feka segi uka baraka yola ala do yuru ma bara yere de sorofiu ala ube joro ko ala ne wele ni yusufi ala ngani be ko fe fendo de bi ala fendo de bi min ngere yusufu la ne yusufu jeya ala mbi wele no oy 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 o jumei ka galonda mala ngalo mini chien boledo mogodo be kanele yesita ngalondaru la mini chien boledo mogodo be sita ngalondaru la mini chien boledo ala setan wallahi ni ala ma je chugo tala ado gena ka baraka ro la jama kulu fe ku yenenge kasro ala ba do ka make ala galundara mo kom nani ngalo mini chien bole do ba do ko dara yusufula ala nga itla ka yusufu jede ala muso be na chedo ka nga ulu be kasola ku yu viole
k'a sɔrɔ u y'u nɛgɛn de farajɛla k'u ka furuw ma u bɛ dɔɔnin min sɔrɔ k'o fara u ta kan dɔrɔn k'a yɛlɛma ala cɛ yɛrɛ dɔw fana bɛ yen nɔ olu ma muso in sɔrɔ cogo foyi kɛ jinɛya la muso in kun ye maa ɲɛnama ye f'u ka taa nkalontigɛ furunin bila n'u ye woronin bila k'o furunin kɛ sɔɔni u bɛ muso in jaafa ala nin jaafanciw yɛrɛ damaw e de ye yusufu bɔ nin na o mana nin caman bɛ ka ne filɛ cɛ minnu tɔɲɔnen don nin caman bɛ ka ne filɛ muso minnu tɔɲɔnen don ala ne tɛ se koyi u kɔni b'a la ko ayatulayi kɔrɔ ye ko ala ka kabako ala ne tɛ se foyi la e ala de bɛ s'a bɛɛ la ɲa ɲini fɛ i k'a k'i ka alaya kosɔn i k'a kɛ seyidina muhamadu kosɔn ala kira muhamadu kosɔn muhamadu min nana nin kuranɛ a ye fɔ an ye suratul yusufu kan muhamadu min ye a fɔ an ye ko isufu kɛra masakɛ ye ɲa ɲini fɛ minnu bɛ masaya ɲini k'a d'u ma nkalondala minnu na min ni tiɲɛ bɔlen don ala k'u ka bɔ nkalon in na ala k'o kɛ ka alaya kosɔn ala k'o kɛ ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam ala min na n'a tan sabanan ye o ye nabila musa ani a balimakɛ haruna ye ala wallahi kafiri ka jugu diɲɛ kɔnɔ kafiri bonyana kafiri ye jɔyɔrɔ kɛ nka kafiri ma kɛ komi firawuna ye musa tɔɔrɔ firawuna ye musa ɲɛni ala nka e de ye ko laban musa ta la ala e de ye ko laban musa ta la e de ko k'e ye musa gagné fo kana se yɔrɔ la i ko fanfalaka fakana kullu firiki ka tawdil azim i ye ji tigɛli nɔgɔya musa ka mɔgɔw ma an ka mɔgɔ dɔw filɛ kɔgɔjida la u bɛ fɛ ka ji tigɛ ka taa Europe k'u bɛ t'u balo ɲini an ka mɔgɔ dɔw filɛ kɔgɔjida la u bɛ fɛ ka ji tigɛ ka taa Asie k'u bɛ t'u balo ɲini ala dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ visa nɔfɛ ala i ye ji tigɛ nɔgɔya musa ma cogo min na k'a kisi ka bɔ firawuna tɔɔrɔ la an ka mɔgɔ dɔw filɛ nin u filɛ arabu jamanaw na u ɲɛninen don Tunisie u bɛ k'u ka wari minɛ wallahi jo t'i fɛ dɔw ɲɛninen don Libi wari minɛnen don jo t'i fɛ dɔw ɲɛninen don Maroc wari minɛnen don jo t'i fɛ dɔw yɛrɛ bɛ Mauritanie wari minɛnen don jo t'i fɛ ala arabu bɛ ka nin da olu kan u yɛrɛ farafin ɲɔgɔn den minnu bɛ yen n'u dar'u la ka wari d'u ma k'u na k'u ɲɛmɔgɔ ye wariw minɛna min kɛ ala u tununa u la ala nka e de ye ala ye e ɲɛ b'u la u y'u dogo waritigi ninnu na nka ala e ɲɛ b'u la arabu ninnu bɛ ka wari fɛn ninnu minɛ denmisɛnnin ninnu minɛ k'u don kasow la k'u tɛ ji tigɛ ala e ɲɛ b'u la nasaraw bɛ ka ko a tɛ ka na an ka gun kan k'anw ka gun ka di ala e de ɲɛ b'u la ala y'i deli n'i ka ala ye e min ye nabila musa gagné ala n y'a deli fɛ ni maa ninnu k'u gagné ya rabbi k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma ala ne ye nin kira ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ sisan ala n bɛna laban ni jumɛn ye e de ko nuqattimu bin nabiyina muhammadu sallallahu alaihi wasallam an bɛna dafa ni an ka kira muhammadu de sisan e de ko ala kira ma wallahu ya asumuka minan nas ko muhammadu gardiw minnu b'i dala k'olu kɔ tɛ fɛn fɛn b'i dala ko bɛɛ ka to yen wallahu i k'a dɔn ne ala ya asumuka minan nas ne de b'i kisi ka bɔ adamadenw tɔɔrɔ la ala n y'a deli fɛ anw minnu filɛ ka filɛli kɛ ani anw minnu bɛ ka mɛnni kɛ ani anw minnu bɛ ka yeli kɛ ala n y'a deli fɛ i k'an bɛɛ kisi ka bɔ juguw tɔɔrɔ la ala k'an kisi ka bɔ juguw tɔɔrɔ la ala de ko alamina saraha ala kira ka kuma na k'i ala kira lafiya n y'a deli fɛ i k'an lafiya n y'a deli fɛ i k'an lafiya i ka hɛrɛ k'an ye i ka laɲiniw sabati ala ko kɛ ala kosɔn ala ko kɛ ala kira kosɔn ala kira min nana ka na tiɲɛ fɔ an ye an b'a la deli si jan ani kɛnɛya labanko ɲuman ala ye k'o d'a ma atule tun bɛ ka nin dugawu de kɛ bɛɛ lajɛlen bi n bɛ ka fɔ ko fayida caman tɛ fayida dɔ u bɛ min fɛ kosɛbɛ o de ye atule ye a daminɛ dama ni min kɛ wallahi suma wallahi kasake wallahi n ye ka dugawu min kɛ nin a bɛ fɔ nin ma dugawu naja ala yɛrɛ de sɔnna ka nin di ne ma bi billahi n b'a kalan ala bɛ sɔn ka adamadenw mako dilan a kama wa n y'a kalan aw minnu ɲɛ bɛ n na aw minnu tulo bɛ n na n y'a ɲini ala fɛ n y'a ɲini ala fɛ ala k'a dugawu minɛ d'a ma ala kana anw lajɛ koyi ala karamɔgɔ an bɛ ko bɛɛ la nka n ye nin kira minnu tɔgɔw fɔ sisan n ye nin nabi ɲuman minnu fɔ sisan ala i k'a kɛ ninnu kama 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 o la alhamdulilayi mamadu sisan an bɛna damadɔ ta ni ɲininkali min b'olu fɛ n'olu y'o kɛ an bɛ olu jaabi ala k'an bɛ sɔn ayi kan'u ka fɛnw tigɛ baara olu bɛ yen YouTube mɔgɔw k'u kana taa an bɛna tiktok maa damadɔ ta ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a tɔ ye YouTube se k'u ka commentaire sɛbɛn gɛrɛ i k'a lamɛn ka commentaire lamɛn i k'a lajɛ k'a kalan n dɔw ye dɔ kɛ k'a fɔ an ye n b'a la deli ala k'an bɛ sɔn a ma dɔ b'an kɔfɛ salamu alaikum
allo salam alaikum assalamu alaikum wansu aba ansu an kin da sa adoni ala kana da ami ami ala sawu kai ya rabbi ala kala yo dala jiro sa ya rabbi ya rabbi ala ba shi je ka afko don ke ba shi ka ajara ni kosobe alhamdulillah aywa fuli jara ni kosobe mbifu ni gelbe mo gombulo bo ke yani anka temena toy assalamu alaikum karamwa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh basi faita alhamdulillah malatan kosobe demma yadu alhamdulillah laka bulu ma ko barana ya rabbi laka sara na ko barana man kele amin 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 lako gashra kalu imbu yana barka ko ya rabbi dullah rahma ko صلى على محمد وآل محمد ne kon do na ko sisan sane wallahi خراي الحمد لله جامع غير إيكو ajara ni chama kera نالا سنا مامي دوغو كالا